أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن نعم الله علينا كثيرة متتابعة بتتابع الليل والنهار. قال الله سبحانه وتعالى في آية سورة إبراهيم آية 34: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ومن هذه النعم عباد الله نعمة الزواج، وهو أي الزواج آية من آيات الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى في آية سورة الروم آية 21: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إخوة الإسلام والمسلمين، فموضوعنا معكم في هذه الخطبة لعل سيدور حول الترغيب في الزواج في الإسلام. الترغيب في الزواج في الإسلام، بمعنى نحن عند صدد هذا الموضوع سنبين لكم بعض فوائد الزواج بإذن الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون، اعلموا أن الإسلام قد حث على النكاح لما يترتب عليه من مصالح دينية ودنيوية. فمن ذلك المصلحة الأولى تكثير نسل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فالأمة كلما كثرت حصل لها من العزة والهيبة ما لا يحصل لها في حال قلة.
ولهذا امتن الله سبحانه وتعالى على بني إسرائيل بقوله تعالى في آية سورة إسراء آية 6: وجعلناكم أكثر نفيرا. وفي حديث معقل بن يسار في سنن أبي داود وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. المصلحة الثانية عباد الله في الزواج هو أن الزواج ستر للزوجين ووقاية وجمال وحسن لكل منهما في الوقوع فيما حرمه الله سبحانه وتعالى بقوله تعالى: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. البقرة آية 186. وكذلك لحديث ابن مسعود رضي الله عنه. وفي هذا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يحث الشباب المسلمين على الزواج فقال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. الحديث. المقصد الثالث أي المصلحة الثالثة هي أن الزواج سبب لغنى وكثرة الرزق. قال تعالى في آية سورة النور: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. سورة النور آية 32. وقد كان بعض السلف ينصح من أصابته فاقة أي من أصابه الفقر بالزواج بهذه الآية. قال أبو بكر رضي الله عنه: أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم من الغنى. وكذلك ابن مسعود كان يقول: التمسوا الغنى في النكاح، بمعنى من يريد أن يكون غنيا فلينكح. وكذلك عمر رضي الله عنه كان يقول: عجبي ممن لا يطلب الغنى في النكاح. المقصد الرابع والأخير هو أن في الزواج إنجابا للذرية الصالحة. قال الله سبحانه وتعالى عن زكريا: قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين. أمي تغني الله تعالى في كبو شيطان تروما ألمي شيطان مينا كلا فرقم بنافين أمي دبي سيزيني الله تعالى تقبل كماي ألمي الدنيا نما أوان لا وساني تجدو أبادي ماما ياجا أواني لا هراني ما كركناني تجدو ني الله تعالى بودي أكال من يجوما kanini awke ujong chama ya rabbi Allah taala mukelani amada islamu ami Allah taala tando sanga ani wati bela janna kada akata li koronun kan ame asheria kado ma tikishite ma fo Allah taala kiri kakla ka asheria kado ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala ka jono awa akachideno abade alislamu aye lanadi Allah taala idana mi ni Muhammadu ma no de ka dinel lase Allah se jogo nyumana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aye udana ya dafa aye mandon ladi ka an benne ka plasra nyumanka Muhammadu aye ubarake aye jihadu ke alai ka yedi Allah taala ma aye annindi Allah taala ma fo saya taala kata se Muhammadu ma ami Allah taala dali kan nema ani kisi ka shuru Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ala mudikela nema ani kisi ka shuru aka sahaba nyuma ka mun tula asenyon kleni ko fokata se alkamiyadu ma ko kenini aw bela jeniye ya rabbi Allah taala mukelani ko ke o sahaba nunye ya rabbi Allah taala mukelani wala badal islamau Allah taala nema mun ke an islamau yi akacha atise ka jati atise ka konti bo wala Allah taala inema ke anye ni kiba jati itise ka jati Allah taala ya ko amante qur'ana kono ako ni Allah taala inema min ke an adamadu ye
kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma anw silamɛw ko n'an y'a sigila k'a fɔ an bɛ olu nɛɛma ninnu kɔnte bɔ k'an tɛna se ka o nɛɛmaw kɔnte bɔ an badal silamɛw o la Alahu Taala ka nɛɛma ka ca a kan badal silamɛw an badal silamɛw min ma dogo an si la o de ye k'a fɔ ko silamɛya dina min don Alahu Taala ka dina don an badal silamɛw Alahu Taala de ye an dan o kɔfɛ a ye silamɛya dan o kɔfɛ ka silamɛw dan o la silamɛya diinɛ ye diinɛ ye a bɛ taga ani hakili de bɛ taga ɲɔgɔn fɛ silamɛya diinɛ tɛ an yamaruya ka bila fɛn na hakili tɛ sɔn fɛn min ma silamɛya diinɛ tɛ an yamaruya ka bila fɛn na fɛn min ni an ka hɛrɛ taara an badal silamɛw donc o hukumu kɔnɔ silamɛya diinɛ ye an y'o yamaruya ni jogoba dɔ ye an badal silamɛw n'an k'o ma ko furu o la Alahu Taala ye nɛɛma caman kɛ nka a nɛɛma dɔ ye mun ye Alahu Taala ye mun kɛ anw ye o de ye furu ye an baden alisilamɛw yani silamɛya kana furu tun bɛ yen nka a tun tɛ kɛra Alahu Taala sago la an baden alisilamɛw donc silamɛya nana ka na a ka règles bila furu la ka na furu ka ɲi ka kɛ cogo min ni Alahu Taala bɛ jɛ a ma awa ni anw yɛrɛ fana adamadenw bɛ jɛ a ma silamɛya nana ka na anw yira ka na o yira anw na an baden alisilamɛw n'an y'o sira tagama an bɛ furu ɲɛnama sɔrɔ duniya kɔnɔ yan nafa minnu bɛ furu la an bɛ olu sɔrɔ duniya kɔnɔ yan a lahara nafaw fana an bɛ tila ka olu sɔrɔ o la k'a nɔgɔya ni aw bɛɛ lajɛlen ya Rabbi Alahu Taala mun kɛla an ye mun ma furu kɛ ka furu ɲuman di o ma ya Rabbi Alahu Taala mun kɛla an ye mun ye furu kɛ ka den barikaman di o ma ya Rabbi Alahu Taala mun kɛla an ye o ni u ka furu ɲɔgɔnw ka u nɔgɔ ku ɲɔgɔn na ya Rabbi Alahu Taala mun kɛla an ye o la badal silamɛw silamɛya b'a fɔ an ɲɛna ko furu min ye nin ye ko a ma daminɛ anw na kabini gare nabi ɲuman minnu tɛmɛna ciden minnu tɛmɛna a da ye nabila Zakariya ye ale tun ye muso furu nabila Nuh muso tun bɛ ale bolo an yɛrɛ fa n'o ye an fa Adama ye n'i y'ale ka histoire ta k'a filɛ i bɛ taa sɔrɔ muso tun bɛ a bolo min ye an ba ye Hawa o de kosɔn Alahu Taala ko an ma kuranɛ kɔnɔ a ko ale Alahu Taala ye ciden dɔw ci ciba Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ciba Muhammadu ɲɛ o tɛmɛnen kɔ Alahu Taala ye furumuso kɛ olu cidenw la o kɔfɛ ka tila ka den di olu cidenw ma an badal silamɛw min b'a yira an na k'a fɔ ko furu a ma daminɛ cibaga sallallahu alaihi wasallam ka mantonw de la seulement manton mun kɔnɔ cibaga de sallallahu alaihi wasallam olu fana tun bɛ furu ciden mun kɔnɔ cibaga de sallallahu alaihi wasallam olu fana tun bɛ furu kɛ yahudiyaw o tun bɛ fɛ ka fiɲɛ bɔ cibaga sallallahu alaihi wasallam a ka cidenya la o nana ka na cibaga ma sallallahu alaihi wasallam ko e ye mun ciden sugu ye ciden min ni a bɛ muso caman furu a bɛ taa an ka sugufiyaw la a bɛ tagama o n'a ɲɔgɔnna caman o de la Alahu Taala yira o yahudiyaw la ko hali nabi ɲuman minnu tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen tun ye muso furu donc furu a tɛ défaut bila cidenya la nka a bɛ cidenya sabati i n'a fɔ a bɛ anw yɛrɛ ka adamadenya sabati cogo min ka tila ka an ka silamɛya sabati an badal silamɛw o la min ma dogo silamɛ sida o de ye k'a fɔ ko cibaga sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ tun ye muso caman de furu a ka muso tun ka ca ni kelen ye awa a yɛrɛ tun ka ca ni naani ye min b'a yira k'a fɔ ko furu silamɛya tagana dɔ don an baden alisilamɛw o la k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ya Rabbi Alahu Taala m'o de kɛla an ye o la silamɛya nana ka na silamɛw lasu ka an kɛ furu k'an baden alisilamɛw ni kutuba in kɔnɔ an y'a laɲini ka kuma yɔrɔ sigiyɔrɔma naani ta mun kɔnɔ an bɛna ka na furu nafa fɔ k'a yira balimaw la k'a fɔ silama ni Alahu Taala ye a nɔgɔya i ye ka a se k'i ye i ka ɲi ka furu kana to i furu bali sahabadaw nana ridwanullahi alayhim kana fɔ cibaga ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko hum yuriduna tabattul o bɛ fɛ k'a to cɛya la i ten o tɛ furu mun kosɔn olu bɛ fɛ ka Alahu Taala de bato kuda ye n'o nana ka na furu muso ka hakɛ dili a ma muso ka dépense ɲinili a bɛna o sogoliya ka bɔ alabato ma cibaga sallallahu alaihi wasallam a ko ma ko i ta ka taa furu donc min b'a yira k'a fɔ ko furu ani silamɛya o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bari alisilamɛw furu fana nafa caman de b'a la duniya kɔnɔ ani lahara an bɛna ka na o nafaw dɔ de ye insha Allah furu nafa fɔlɔ an ye min fɔ min bɛ adamadenw silamɛw lasu ka kɛ furu kan ka jeunes lasu ka kɛ furu kan o de ye a fɔlɔ
furu be kele ka ciba sallallahu alaihi wasallam ka akam manton labuya ko la caya manton communauté bela jeni dunia kono na caya la abe fanga soro o de ko so ni ga dunia fle bi ka dunia jamana fle ibe ta soro jamana mi ma ka shani ma bela jeni o jamana juma o shin jamana le nga o shin jamana bi ni kuma jalanda ama fogo ale fanga le ka boni jamana bela jeni wala manto communauté nation ni ale jama cayala ale fanga le be bunya abe bunya awa Allah taala ba to maw be sra anya ka bunya na ko ma ko haiba ta sra inya ki ibunya jama de buke o de ko so islamaya matulunge o yorola furu ka bondala ala ka ko sallallahu alaihi wasallam ako ayen furu na furula ko anga denw ñini ala ban son denw na ko na ye den cama soro abe ka sababu ale ci ba sallallahu alaihi wasallam akam manton be cayani an ye sini alkiyamaduna fa inni mukafirun bikumul umama yawmal qiyamah ni an furula ka den cama soro abe ka sababu la harasini na fula ko ci ba ka manton de be niye o be ta soro an ka ca an fanga ka bon manton to cama abadi al-islamon wala caya min filɛ ni Allah taala ye a di i ma ni banala Allah taala b'i jalaki dɛ ni Allah taala y'a di ma ni ma baara kɛ Allah taala b'i jalaki o de kosɔn kuranɛ kɔnɔ Allah taala ye bani Israɛlakaw jalaki a ko ne ye aw caya fu wa ja'alnakum akthara nafira ne ye aw caya k'a kɛ jamakulu caman ye nka fu aw ma se ka ni Allah taala waliɲuman dɔn badal silamɛw wala kiba sallallahu alaihi wasallam akoma kanga na tolonge ni o cayali sabula tiba sallallahu alaihi wasallam abina wasoni an ye sini alkiyamaduna ka noya an bela janima ya rabbi Allah taala mukalani zuriya nyuma ka di an bela janima ya rabbi Allah taala mukalani tiba sallallahu alaihi wasallam hadisa ba fa nyene ko tiba la wati la sahaba jodo nana kana tiba kana akuma nyoya aku tiba sallallahu alaihi wasallam aku ale muso doye ale be feka muso infuru nga muso in la halala be cogo di muso in te den soro hiya la talid muso in ate den soro tiba fa ma ka kana muso furu nga muso ka di cey a kosigira kana tiba ni nga sallallahu alaihi wasallam sheflana ako yala nga muso mi ni nana kana akibara fi ni mese ka furu tiba ka sallallahu alaihi wasallam ki kana furu a kosigira shen sabana kana tiba ni nga sallallahu alaihi wasallam ako nana kana muso min ga kibaru ya fi nyena yala mbese ka furu muso ni ga dinye nga ate den soro tiba ka sallallahu alaihi wasallam ako aw islamaw ani islamato na be furu ke ay muso furu min ga daye nga min be den soro tazawwaju alwadud in shit donc kay muso furu muso min na ga di aninye awani abe den soro abadal islamaw wala silama cɛ kɛ ni k'a lɔn k'a fɔ ko muso a tɛ se ka den sɔrɔ ka tugu ka taa furu k'a sɔrɔ den gɛrɛ tɛ e bolo a kɔni no silamɛya la sabula tiba sallallahu alaihi wasallam silamɛya a y'a yira an na ko silamɛya mako banna k'an ka den caman kɛ mun kosɔn tiba sallallahu alaihi wasallam a ka mantonw o bɛ bugu silamɛw bɛ caya an bɛ dali silamɛw donc nin bɛ furu nafa de yira n'i ma furu ele tɛ don denko hukumu kɔnɔ silamɛya la fo k'o yɔrɔ faamu maa min ma furu anti ele do denko hukumu kono silamaya la o de koso ni ma furu an ni ye den soro silamaya la i den tɛ sabula a tɛ se ka i cɛn ta i kɔni bɛ se ka awa i ka cɛn dɔ tigɛ ka d'a ma nka silamaya bɛ min fɔ ko cɛn tilan yɛrɛ min bɛ jate silamaya ka cɛn tilan i den a tɛ se k'a ta sabula silamaya t'a yela i den ye a faamuya ko ɲuman ya rabbi Ala taala m'o di an ma o la adamaden b'a lɔn cogo di ko muso tɛ den sɔrɔ dɔnnibagaw y'a yira an na k'a fɔ maa dɔ bɛ yen muso dɔ bɛ yen docteur spécialiste y'a yira le docteur spécialiste o y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se ka den sɔrɔ o muso sugu ni ele sera den ti ele bolo ile sera k'i yɔrɔ ma janya la o de ka fisa i bɛ taa muso ta min bɛ den sɔrɔ mais maa gɛrɛ bɛ se k'a furu maa min ye muso dɔ furu ni den 10 den 5 b'ale bolo ka ban ale bɛ se ka o muso furu donc mɔgɔ muso bɛɛ lajɛlen place de bɛ yen an b'a dali silamɛw o la a muso dɔ ye muso jumɛn ye fana muso min ele ya sigila k'a ka kabilaw filɛ a kɔrɔmusow furula olu ma den sɔrɔ
kɔrɔmuso mun gana la fo maa saba o bɛɛ furula o ma den sɔrɔ lɔnnibagaw ko i fana ye o yɔrɔ jate minɛ a ka ca la n'i fana y'a furu a ka den sɔrɔ o de bɛ bali la nka a ka den sɔrɔ baliya o tɛ bali la donc o ye muso ye fana min bɛ jate k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ k'a tɛ den sɔrɔ donc e min ma den sɔrɔ fɔlɔ i sera k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya o ma ka taa muso ta i yɛrɛ b'a jigiya k'a fɔ ko min bɛ den sɔrɔ o de ka fisa i ma maa gɛrɛ bɛ yen muso in bɛ se k'a di min ma a faamuya ko ɲuman ya Rabbi Alahu Taala m'o di a ma ka furu nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ya Rabbi Alahu Taala m'o kɛla an ye furu nafa filanan bada alisilamɛw o de ye azawaju sitru lizawjayn furu bɛ na ka na furu ɲɔgɔnma fila ka na o sutura furu bɛ na ka na furu ɲɔgɔnma fila ka na o kɔlɔsi furu bɛ na ka na furu ɲɔgɔnma fila la cɛɲa furu bɛ na ka na furu ɲɔgɔnma fila kɛ maa ye maa mun ni olu bɛ se ka o nege contrôler ka o nege kɔlɔsi abada alisilamɛw o la nin yɔrɔ la i b'a faamu kuma kɔnɔ k'a fɔ maa min ni ale ma furu silamɛya ka yeta la ale suturalen tɛ silamɛya ka yeta la maa min n'a ma furu k'a sɔrɔ a se b'a ye je pèse mes mots a se b'i ye a se b'i ye kɛnɛya la a se b'i ye fanga la a se b'i ye nafolo la nka i ma sɔn ka furu dɔrɔn sabula jeunesse de ka di e ye walima furuko in yɛrɛ tɛ ne ɲɛnakoba ye silamɛya la e tɛ maa cɛ ɲuman ye sabula dɔnnibagaw ko a ko furu bɛ maa cɛ ɲa furu bɛ maa kɔlɔsi maa min ni ale sera furu ma a se b'a ye a ma furu maa min do il est exposé tɔɔrɔ ko bɛ se k'a sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na sitana bɛ se ka tolon k'a la wagati bɛɛ lajɛlen na sabula lui il est exposé hali maa mun ni sitana donnen do o la ka bɔ an balimamusow la kuma dɔ la o jigiya bɛ o maa sugu kan sabula muso tɛ ale bolo nka a se b'a ye dɛ n'i y'a ye i b'a dɔn k'a se b'a ye balimamuso minnu ni sitana donna o la o jigiya bɛ o maa sugu kan o la dɔnnibagaw de bɛ o yɔrɔ fɔ la an ɲɛnɛ donc o la furu bɛ na ka na mun kɛ ka na i sutara ka i cɛɲa ka tila k'i kɔlɔsi o de la n'i taara kuranɛ kɔnɔ fi ayati suratil bakara kuranɛ ko hunna libasun lakum wa antum libasun lahun a ko an bɛ muso minnu furu muso ninnu ye fini de ye anw ma anw fana ye don fini de ye muso ninnu ma o la silamɛ an ye sigi an ye ɲɔgɔn lamɛn an ye kuma faamu adamaden bɛ fani don mun de kosɔn an bada silamɛw an ka bi ka fani don in tɛ dɛ nka silamɛya ye fani daga k'a kɛ fɛn daga ni ye anw ma mun de kosɔn a fɔlɔ a bɛ maa sutura n'i ye fani don ça protège ta nudité i yɔrɔ min n'a ma ka ɲi ka ye kɛnɛma fani b'o sutura n'i ye fani don a b'i sutura fana ka bɔ nɛnɛ ma fani b'o kɛ n'i ye fani don a b'i cɛɲa n'i ye fani don a b'i valeur yira n'i ye fani don kuma dɔ la a b'i ka statut yira n'i ye fani don kuma dɔ la a b'i ka capacité yira kuranɛ ko hunna libasun lakum wa antum libasun lahun donc ko musow ye anw ka finiw de ye musow ye anw ma fini de ye anw fana ye musow ma fini de ye c'est comme maa min bɛ faamu ni kuma kɔnɔ maa min ale sera furu ma furu se b'a ye cɔ a kɛnɛya b'a la a fanga b'a la a bana furu ma a kɛla komi maa min n'a bɛ yɛlɛla ka sɔrɔ donfini t'a la kuranɛ de y'o fɔ an ɲɛna hunna libasun lakum wa antum libasun lahun an bada alisilamɛw maa min ale sera furu ma ni ale ma sɔn ka furu sabula jeunesse le ka di ale ye ale bɛ furu yɛrɛ dépense le ye ale bɛ furu négliger la de ye silamɛya ko ma ko o maa nasu ani sitana yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na abada alisilamɛw o de ko tibaga sallallahu alaihi wasallam a ye jeunes ta o tɔgɔ ma sabula n'a fɔra ko furu an faw olu furula ka ban n y'a fɔ kuma caman ko n'an bɛ ninnu kumaw fɔ an baw ani an faw kuma caman i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ o yɛrɛ sɔrɔ kuma kɔ kan olu t'a la sabula olu de furula furu ɲana anw nana kuma bɛ jeunes de kan mun kosɔn sabula tibaga sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ de ye jeunes ta o tɔgɔ ma ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj tibaga sallallahu alaihi wasallam a ko aw jeunes cɛmanw jeunes musomanw tibaga ko sallallahu alaihi wasallam ko n'aw sera furu ma musoden n'i sera furu ma furu sɔn furu ye sɔn cɛ min nana i kɔ ka na i furu hali ni se t'a ye anw bɛ ko dɔ kɛ furu condition ye furu condition tɛ dɛ furu condition ye condition fila dit par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tibaga ko sallallahu alayhi wa sallam idha ataakum man tardawna dinahu wa